An sɔgɔma an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo aw balimakɛ aw jɛɲɔgɔnkɛ aw denkɛ Musa Mara commune 4 député commune 4 maire kɔrɔ parti yɛlɛma président comme a y'a fɔ cogoya min na yɛlɛma jugu de donna kow la yɛlɛma jugu ye min ye an tun ma deli ka min ye aw caman minnu ma mars 91 ye o de ka ca bi ni minnu ye mars 91 ye n'o ye joli bɔn ye Bamako dugukolo kan ka kɛ politiki ko sababu la an y'o de ye donc o ye yɛlɛma jugu de donnen ko la ne bɛ deli k'a fɔ n ko maliyɛn ni ma wusa ni maliyɛn ni ye ka kɛ président de la république ye o ka kɛ ne yɛrɛ bakun ye Musa Mara ka kɛ aw ye o minnu bɔnnɛn'u ni na an si ni ma wusa n'u ni an bɛɛ ye maliyɛn de donc an bɛɛ ni balo ka kan an bɛɛ ni dun ka fa ka kan an bɛɛ ni an ka se ka an ka duw ta an bɛɛ ni o ka kan ni maaw bɔnnɛn'u ni na an bɛ tasibila de kɛ ka s'olu ma o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kun jumɛn de y'a to u bɔnnɛn'u ni na jɔnw de sababu la u bɔnnɛn'u ni na olu ni ɲangini min ka kan o ɲangini ka d'olu ma ne kɔni bolo bi in na n'an kan k'an ɲɛsin fɛn ma an kan k'an ɲɛsin o de ma fɔlɔ aw yɛrɛ y'a mɛn ko M5 RFI mɔgɔw ko ka tasibila kɛ ka duwawu k'u ye jumadonya nata la ani dimanche don chrétienw ka duwawu o don bɛɛ ka duwawu k'u ye o kɔni o ka ɲi ka duwawu kɛ Ala k'u dayɔrɔw suma nka an kana dan duwawu ma dɛ an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni an bɛ fɛ dan ka sari ni waleya jugu la fo an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa mun kɛra sababu ye a kɛra dugumala la a kɛra sanfɛla la olu ni ɲangini min ka kan o ɲangini ka kɛ an ka an kɔ don fagali jugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ka faga u ma min u ma bɔn maaw ka faga marifa t'u bolo foyi t'u bolo maaw ka faga dɔrɔn k'u ma jɛ ni jamana maracogo ye u y'u ka nisɔngoya yira o tɛ démocratie ye ne kɔni ka faamuyali la o de ye kibaruya jugu ye an bɛ se k'an bama min kan fɔlɔ an ka babu tɛmɛnen ni bi ni ɲɔgɔn cɛ a filanan ye min ye o ye sisan maaw ni ɲɔgɔn cɛ fanga ani M5 RFP ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi bɛnbaliya sabatira kosɛbɛ parce que M5 RFP n'i m'a faamu olu tun ka laɲini olu tun ye dɔɔnin b'u ka laɲini na u to ko sisan k'u jɛnna n'a ye k'a fɔ k'u tun ka laɲini ye min ye président ka bɔ a ka baara la u b'o to yen nka président ka baaraw ka lakilen a bolo komi ne yɛrɛ tun y'a fɔ cogoya min na an ka babu laban na ka maaw ɲini maa minnu b'u ka baara dɔn olu ni ale ka mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛ ka kow lakilen ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ olu tun ka laɲini y'o ye nka o laɲini ninnu président IBK ye o baara cogoya min na o ye maaw funteni puisque a ye maaw bisimila k'a f'u ye ko bon n kɔni b'a ɲini aw fɛ a ye taa aw ni karisaw ka kuma alors que ale de ka ko don karisaw ka ko tɛ n'o ye majorité ye o nana kɛ sababu ye ka maaw funteni an bɛ se k'a fɔ o funteni yɛrɛ de nana bange jumadon tiɲɛni na parce que ni maaw tun bisimilala ka ɲa k'a f'u ye aw ka laɲiniw ye nin ye an bɛna se k'a kɛ cogoya di maaw ko an ka gouvernement sigi gouvernement min bɛna se ka baara kɛ a gouvernement ɲɛma ta gouvernement ɲɛma min an bɛɛ b'a dɔn maa tilenen don ani baarakɛla don o ka se ka baara kɛ ngara kana se ka sigi o sen na ou bien k'a gɛn ka bɔ yen tuma bɛɛ ne ka faamuyali la ni e yɛrɛ fɛnɛ ko gouvernement d'union nationale e n'olu ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc sigikafɔ tun bɛ se ka kɛ ka bɛnkan k'olu kan an kɔni ye temps perdu tiɲɛniw kɛra joli bɔnna nka halisa maliko de don an bɛna se ka maliko in ɲɛnabɔ cogoya di an k'a lajɛ halisa an kɔsegin fɔlɔ o ye président yɛrɛ ye fɔlɔ ale k'a dɔn ko sera yɔrɔ min na sisan ani tiɲɛni man jan tuguni dɛ ala k'an kisi tiɲɛni ma min fɛnɛ kɛra kɔsa in na o ye afiriki tilebiyanfan kulu belebeleba n'o ye CEDEAO ye olu fɛnɛ ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔ bi olu fɛnɛ nana ka na kumaɲɔgɔnya nɔgɔya président ni M5 RFI mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni hakili ɲuman bɛ bɛɛ la ni bɛɛ ye fasoden ɲuman ye nin tile filanin kɔnɔ an kan ka se ka bɛnkan kɛ
bɛnkan min bɛ an mabɔ dingɛ kɔnɔna na parce que an bɛ se k'a fɔ an sen kelen bɛ dingɛ kɔnɔ déjà ala k'an kisi o ma o bɛnkan ne ka faamuyali la sira damadɔw don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye président yɛrɛ ye min daminɛ n'o ye ka cour constitutionnelle kurakuraya i y'a dɔn sisan kɔni o nɔgɔyara o minnu tun bɛ n'u ko k'u tɛ taa u ye tagali sira kɔni ta ɔ cour constitutionnelle kurakurayali tiɲɛ don mali sariya kɔnɔ président ani assemblée nationale président ani juge olu de kan k'u sugandi nka foyi tɛ président bali ani M5 mɔgɔw ka bɛnkan kɛ ale bɛ saba min ta M5 mɔgɔw ka fila di ale ka kelen ta o bɛ se ka kɛ o ale bɛ se k'u saba nɔmɛ dɛ mais a ka dɔ ka bɔ M5 mɔgɔw fan fɛ assemblée nationale président fana bɛ saba min choisi M5 mɔgɔw ka kelen di o fana ka fila ta ou bien olu ka fila di o ka kelen ta u ka bɛnkan dɔ k'o kan u ka mɔgɔw nɔmɛ donc o b'a to ni cour constitutionnelle maaw taara u taara nin fan fila bɛɛ fɛ a bɛ se ka na ni danaya ye dɔɔni cour constitutionnelle kan filanan ye min ye cour constitutionnelle ka baara kɛ baara jugu min kɛra n'o nana ni tiɲɛni ye cour constitutionnelle kɔrɔlen fɛ cour constitutionnelle k'o lakile a lakilenin fɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye sariya jugu min taara o sariya jugu fan dɔ la bi pour que député 30 minnu ni ɲɛmaya ka kan olu ka don assemblée la 30 minnu batira n'u donna assemblée la olu ka bɔ o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka lajɛ sariya tigɛbagaw bɛ se ka lajɛ a filanan ye min ye fɛnɛ o bɛ se k'a fɔ ko an bɛ sariya jugu min taara cour constitutionnelle kɔrɔ fɛ an b'o lakile nka an b'a kɛ élection kura ye o député o yɔrɔ damadɔ la o député 30 ninnu élection ka segin kan o yɔrɔ ninnu o fɛnɛ bɛ se ka kɛ olu ye o ye sira filanan ye sira sabanan ye min ye sa o ye assemblée yɛrɛ bɛɛ ka ci an ka taa sigi élection ka fan bɛɛ fɛ o fɛnɛ bɛ se ka kɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'o bɛ jamana mabɔ dingɛ la dɛ mɔgɔw ka bɛnkan ko kan o de ye anw ka laɲini ye donc o fɛnɛ ye sira ye baara bɛ se ka kɛ sira min kan sira sabanan ye min ye o ye gouvernement ye gouvernement kɔni président yɛrɛ ko ko gouvernement d'union nationale n'i ma fili n'i ye M5 mɔgɔw ka laɲini ta u tun ye laɲini min kɛ u ka mémorandum kɔnɔ olu fɛnɛ y'o kuma kelen de fɔ ne bɛ deli ka min fɔ n ko gouvernement ye premier ministre de ye fɔlɔ premier ministre tɛ se ka bɔ gouvernement ko la quoi donc fo premier ministre ko in bɛnkan ka k'o kan bɛnkan bɛ se ka k'o kan cogoya di président bɛ se ka ɲini M5 mɔgɔw fɛ aw yɛrɛ hakili la jɔnw ni jɔnw n'a ka kan hali n'aw bɛ mɔgɔ saba tɔgɔ diyan n bɛ se k'a lajɛ n bɛ se ka min sugandi o la sigikafɔw bɛ se ka k'o kan n ta bange maa la maa min bɛ se ka kɛ premier ministre ye bɛɛ jɛnna ni min ye a kɛra bubu ye o a kɛra maa wɛrɛ ye o u ka bɛnkan k'a kan ne kɔni ka faamuyali la o kɔfɛ gouvernement fɛnɛ bɛ se ka sigi o hukumu kelen in kɔnɔna la ne kɔni ka faamuyali la ni hakili ɲuman bɛ bɛɛ la ni bɛɛ ye fasoden ɲuman ye ni bɛɛ hakilina bɛ jamana de la nin ko in man ka se ka kɛ gɛlɛya ye an ni ɲɔgɔn cɛ nka n y'a fɔ cogoya min na an ka daminɛ jolibɔ min kɛra an ka ɲɛsin o ma k'o sɛgɛsɛgɛ maa min kɛra o maa minnu kɛra o sababu ye k'a daminɛ dugumala la o fo sanfɛ o maaw nɔ ka minɛ pour que dan ka sari o ko la ni dan ma kari jolibɔn na ala k'an kisi don faratiba de don ninnu ye hakilinaw ye bi an bɛ se ka hakilina minnu fɔ an bɛ tasibila de kɛ maa fɛn fɛn bɔnna n'u nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw bɛ u ka ekɔli la dɔw tilatɔ don u ka ekɔli la dɔw ye baara daminɛ olu minnu bɔnna n'u nin na halisa an ka dugawu k'u ye an ka dugawu k'u ka duw ye an ka dugawu k'u ka kɔlɛw ye an ka dugawu k'u ka mɔgɔw ye ala ka jamana kisi ni ɲɔgɔnna ma an ka jamana in kɔnɔ désobéissance civile ne hakili t'a la n ko an delila ka organiser k'a bila sen kan bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don mais an tɛ taa don ko an bɛ définition ou bien sariyaw kow lajɛ ka o exemplew di bɛɛ n'i ka ko faamuyali cogo don ne bɛ fɛ ka min dɔn nin na dɔrɔn an ka mali sariya sunba kɔnɔ a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ ko maa o maa ni i nisɔnmadiya fɛn dɔ la i ka se k'i nisɔngoya yira o ye liberté d'expression o sɛbɛnnen bɛ tubabukan na maa o maa n'i bɛ fɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya o nisɔngoya o k'a yira o ka se ka kɛ o ye liberté de manifestation ye nin bɛɛ bɛ mali sariyaw kɔnɔ baara min kɛra vendredi don M5 fɛ u ye autorisation sɔrɔ gouvernorat la n'i ma fili u ka manifestation kɛ ka tila k'a ɲini maaw fɛ fɛnɛ u ka tagama ka taa ORTM na u ka tagama ka taa cité la u ka tagama ka taa assemblée la
o baaraw olu bilala sen kan hukumu min kɔnɔ ne ma tiɲɛni y'a la en tout cas fo preuve ka yira na surtout an ye imagew ye mɔgɔw taara ORTM kɔnɔ ka don ORTM kɔnɔ u ni maaw bɛ photota la u ni maaw bɛ baro la an b'a ye ko maaw nana ka tiɲɛni kɛ fo gazi fili ani marifa ci ani bousculeli o daminɛna cogoya min na lakanabaw fɛ o de nana ni tiɲɛni ye donc o kɔrɔ ye min ye manifestation 5 juin kɛra ni ma fili 19 juin kɛra o bɛɛ kɛra hali feu de stop kelen ma ci peut-être ni nin ko in tun kɛra ni hakili sigi ye a tun bɛ se ka kɛ o kelen kɔnɔna la ne ka faamuyali la o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye manifestation min bilala sen kan vendredi tile 10 yanni vendredi cɛ a fɔra wa maa minnu bɛ jamana mara expérience ni fɛn mun b'u la olu tun kan ka faamuyali kɛ ni manifestation in ni le 10 juin ni maaw tilala u bɛ tagama ka taa ORTM na bɛɛ b'a dɔn ORTM fɛn fɛn mana kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw b'u ɲɛsin ORTM de ma fɔlɔ bɛɛ b'o dɔn o tɛ siɲɛ fɔlɔ o tɛ siɲɛ filanan ye o tun bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ ORTM da la pour que mɔgɔw kana se ka se ORTM fanfɛla la o tun bɛ se ka kɛ o Assemblée nationale bɛ lahala min na bi Assemblée nationale ye institution de gouvernement bɛ garder cogoya min na Assemblée nationale kan ka se ka garder ten o kɔfɛ lakanabaw moyen b'u bolo min bɛ se k'a to u bɛ maaw lacarin ka sɔrɔ u ma marifa ci an y'o caman ye gaz lacrymogène bɛ yen camion bɛ yen jikalanw b'u kɔnɔ fɛn caman bɛ yen fɛn caman bɛ yen olu bɛɛ tun bɛ se ka bila sen kan pour que maa kelen ni kana bɔ ne na ne hakili la an kan k'o yɔrɔ ninnu de lajɛ sinon jamana in ye démocratie jamana de ye an tɛ se ka liberté d'expression ou liberté de manifestation k'o kɔn ka da ko a bɛ tan ou bien a tɛ tan o bɛɛ kɔfɛ ka taa fɔ misirida la ka marifa ci maaw la o fɛnɛ o ye fɛn dɔ ye dɛ olu bɛɛ ye hakilinaw ye ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn a bakuruba ye min ye maaw bɔnnɛn'u ni na a man kan a man ka kɛ wa a man ka to yen sɛgɛsɛgɛli ka kɛ sɛgɛsɛgɛli lakika fɛnɛ hali sɛgɛsɛgɛli ni kɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka associer a la il faut k'o ka kɛ wa minnu bɔnnɛn'u ni na fɛnɛ plaintew ka déposer sariyatigɛmɔgɔw fan fɛ ni plaintew déposera sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o fɛnɛ fan fɛ pour que nin ko in ka da nin yɔrɔ in na filanan kana ye nin na quoi n y'a mɛn gouvernement kɔnɔna la ko u ka enquête u ye enquête dɔw dayɛlɛ n y'o mɛn nka droit de l'homme kulu dɔ sigilen bɛ Mali kɔnɔ ko commission nationale des droits de l'homme CNDH kulu wɛrɛw bɛ yen n'o ye ONG ye Amnesty International olu ani baro n'o ye avocat ka yɔrɔ ye olu ka fara ɲɔgɔn kan commission ka sigi olu caman ka yala n'i ye nin to administration yɛrɛ dama a mana bange fɛn o fɛn na mɔgɔw tɛ da la parce que danayabaliya bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi wa n y'a fɔ hali ni mɔgɔw bɛ se ka wele kɔfɛ ka na commission d'enquête internationale mɔgɔw ka sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛna fara nin kan ka ɲi mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 bɔnnɛnen o nin na o dɔrɔn tɛ dɛ mais mɔgɔ kelen ka bɔnnɛ a nin na n'an ma an kɔ don o la siɲɛ wɛrɛ a bɛ kɛ mɔgɔ 100 o yɔrɔ in ne ɲɛ b'o yɔrɔ de donc sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin na a ka dɔn a jubaju bɔra yɔrɔ min na de k'a daminɛ duguma minnu ye marifa ci minnu b'olu sanfɛ fo sanfɛla la ni maaw ma yɛrɛ nin ko in na i ni ɲangini min ka kan i kan ka ɲangi parce que n y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko maa ma wusa ni maa ye dɛ an ka sariya sunba kɔnɔ a fɔra ko maliyɛn bɛɛ ye kelen maliyɛn bɛɛ nin ka kan donc ni maliyɛn kelen bɔnnɛna nin na a bɛ ko maliyɛn bɛɛ de bɔnnɛn'u nin na an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ quoi o yɔrɔ de kan ka to an kan ka nin enquête in kɛ ka se fɔ a dan na ka décision ta an kana ɲinɛ o kɔ ne kɔni personnellement o ye fɔlɔfɔlɔ ye bi ne bɛ fɛ ka n banban min kan politiki bɛnkanw ni bɛnkanw ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ka ɲi dɛ mais an kana ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ ka da sini ni sinikɛnɛ lakanani kan a dɔw jubaju ye nin ye quoi ni jamana kɛra jamana ye fɛn min mana kɛ fɛn tɛ bɔ a la tajuru sara de bɛ na tajuru sara o ye jamana ci de hali fɛn caman bɛ ka kɛ jamana camancɛ yɔrɔ la ani jamana kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu na a caman ye tajuru sara de tajuru sara bɛ na yɔrɔ min na c'est que maaw ni min ka kan u t'u ka hakɛ sɔrɔ sariya tigɛbagaw t'u ka sariyaw tigɛ maa minnu kan ka ɲangi olu tɛ ɲangi donc n'i y'a ye minnu kan ka ɲangini kɛ olu tɛ ka ɲangini kɛ n'i yɛrɛ ye occasion sɔrɔ i bɛ ɲangini kɛ ala k'an kisi o ma o ye jamana ci de o de la n bɛ ka n banban nin yɔrɔ in bɛɛ kan an ka nin sɛgɛsɛgɛli kɛ ka s'a dan na
a kun mana cɛ kan ka cɛ ɲangini minnu na o ɲangini ka kɛ siga foyi t'a la mama usani ma ye mali la jamana kɔnɔ ni dɛsɛbaatɔ cayara ni fɛn bɛ maa min bolo mɔgɔw bɛ mali kɔnɔ bi maa min bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ a man ca daga bɛ sigi maa minnu bara siɲɛ 2 tile kɔnɔ a man ca bamakɔ yan ne b'a caman dɔn n'i ye da dɔ yɛlɛ min n'a to mɔgɔw bɛ se ka to ka nasɔngɔ ɲini maaw kun maaw b'a kɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ni jamaw bɔra ka kɛ dugu kɔnɔ dɔrɔn tiɲɛnikɛlaw bɛ don a senkɔrɔ a y'a ye jamana baw la a y'a ye ameriki a y'a ye faransi a y'a ye fan bɛɛ fɛ donc an bɛ dugawu de kɛ ani ka baara kɛ pour que bɔda kana sɔrɔ fɛɛrɛ ka tigɛ maaw kana bɔli ko bila sen kan o fɛɛrɛ tigɛ tɛ foyi ye sigikafɔ bɛnkan ani bɛnkan teliya ka bila sen kan n'o kɛra sisan kow bɛna basigi dɔɔni dɔɔni mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ barikado la olu yɛrɛ b'a bila u yɛrɛ parce que u b'a dɔn kow bɛ ka segin kɔ fɛn jubaju ye min ye ni min ɲɛso ma ka baara kɔ kan e ɲɛ bɛ mɔgɔw la kɛnɛma dɔrɔn i bɛ fɛ maaw ka don jagoya c'est que i m'a faamu halisa o de la an b'a ɲini halisa ɲɛmaaw fɛ président IBK n'a jɛɲɔgɔn mouvement de 5 juin olu n'u jɛɲɔgɔn n'u ka kulu u ka sigikafɔ in sabati CEDEAO ka an dɛmɛ a baara la ni sigikafɔ bangera fɛn min kan o ka waleya joona mais o bɛɛ n'a ta fɛnɛ an bɛ welewelema bila ka taa maliyɛn bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Bamakɔ ani dugubaw kɔnɔ an ka dɔn an mana fɛn fɛn ci faso fɛn an y'an yɛrɛ ka fɛn de ci parce que n'i taara assemblée la ka tiɲɛni kɛ assemblée kɔnɔ assemblée dilannen a wari tɛna bɔ IBK poche kɔnɔ a bɛ bɔ jamana kɛsuba de kɔnɔ jamana kɛsuba ye mun ye an kelen bɛ dɔrɔmɛ 10 ni dɔrɔmɛ 20 min sara impôt la o de ye jamana kɛsuba ye an maliyɛn fɛn fɛn an bɛɛ bɛ impôt sara parce que hali n'i taara ka taa nɔnɔ kilo 1 san bitiginin na i bɛ impôt dɔ sara